An bɛ kuma la heure min na, c'est fini pour Macky Sall, c'est gâté pour Macky Sall. Macky Sall ta banna a ko la. A to, a to, n'i m'a to, n'a toli kɔrɔ, i kelen b'a cɛ. O kɛra Macky Sall ta ye. Ne bala lamɛnbagaw, an bɛ kuma la heure min na, su bɔra Dakar, mɔgɔ 3 sara Dakar, mɔgɔ 3 de sara Dakar, polisi 3 o sara, polisi 3 ye diɲɛ to Dakar à cause de Macky Sall. Ko o fara a ka su tɔw kan. Donc a ko kɛra suko dan ye. Donc vraiment, l'heure est très grave à Dakar. O ye fɔlɔ ye. Donc polisi 3 o fagara kunun. Et opposants bɔra, polisiw nana k'u attaquer ka se ka bagabagu ma, u ye polisi 3 minɛ k'o datugulan cu a kɔnɔ, olu taara lahara. An b'a fɔ ko Ala kana lahara sɔn sumaw ye, parce que fasoden jugu, e b'a fɔ k'i b'i ka fasodenw kɛlɛ jamana jamana ɲɛmɔgɔ jugu nɔfɛ, vraiment a tɛ bɛn. Donc olu bɛ jahanama kɔnɔ nin heure in na, masha Allah. Donc o fɛnɛ kɔfɛ, kunun Macky Sall ye a ka opposant 2, a y'o minɛ k'o bila kaso la. Les deux grands partis politiques n'o bɛ Dakar, i y'a faamu, a y'o minɛ k'o bila kaso la. A ye muso in, métisse muso in, ni o ye opposante ba ye, a y'o minɛ k'o bila kaso la kunun. Elle est dans garde, o bɛ garde à vue la. A tila ka Wade, Wade denkɛ fɛnɛ, a y'o fɛnɛ minɛ k'o bila garde à vue la kunun, parce que olu 2 de bɔra kunun k'a bila denmisɛnninw kɔ, parce que ils sont pas des, les leaders de salon. U n'an ka Mali leader ninnu tɛ kelen ye, ka mɔgɔw labɔ ka taa kɛnɛma, u yɛrɛ bɛ t'u dogo ɲɛgɛn kɔnɔ, u bɛ ka mɔgɔw labɔ ka taa kɛnɛma, n ka cɛ, u yɛrɛ bɛ u bɛ taga diɲɛ wɛrɛ, u bɛ t'u dogo ORTM kɔnɔna la. Nin ma kɛ ten dɛ. Ninnu ye Sénégal denmisɛnninw labɔ kunun, u kɛlen k'u labɔ kunun, u yɛrɛ de kun bɛ terrain kan. Donc u taalen terrain kan sisan, Macky Sall ye polisiw bila k'u minɛ. Donc a ye mɔgɔ 2 minɛ k'o bila kaso la. Les deux grandes oppositions, a y'u minɛ k'u datugu ci kɔnɔ, u bɛ kaso la. Macky Sall le vrai criminel, Macky Sall le vrai dictateur, Macky Sall le sanguinaire. Donc o fana kɔfɛ, a ka ancien ministre, muso min kun ye Macky Sall ka ministre ye fɔlɔ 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 fɔlɔ, muso kulukutu in, a y'o fana minɛ, a ye mandat d'arrêt dɔw kan kunun. Donc o bɛ ka ɲini nin heure in na, an bɛ kuma la heure min na. Donc Macky Sall y'a yira bɛɛ la k'a fɔ k'a ka jugu ni Hitler ye. C'est à dire, Macky Sall, il est pire Hitler. Foyi t'a kɔ, fɛn tɛ se ka sara la. C'est à dire, foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ Macky Sall tɛ mun kɛ quand ça vient de garder a ka pouvoir. What's up, my brother? Good to see you, man. Everything okay? Good, man. Donc Macky Sall a ye a y'o fɛnɛ kɛ tuguni. A filɛ nin ye sisan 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 sisan, masa min ye Ala ye, ka mandat d'arrêt k'o da muso in kan, muso min ye a mun tun y'a ka ministre kɔrɔ ye. Voilà, a ka ministre kɔrɔ, a filɛ ka mandat d'arrêt de ta sisan ka da a ka ministre kɔrɔ kan. Voilà, Macky Sall filɛ ka mandat d'arrêt de ta sisan ka da a ka ministre kɔrɔ kan devant Dieu et le monde. Donc l'heure est très grave. Donc Macky Sall bolo ko nin bɛɛ bɛ kɛ, ale b'a ka baara la, Ala b'a ka baara la. Masa min Ala ye, masa jalakibali, n'o tɔgɔ ko ya Alahu ya Dudu, sɔgɔmada in na, masa min Ala ye, u ye réunion kɛ Macky Sall ka jamana kɔnɔna la. Réunion kelen, dernière minute, l'Assemblée nationale a voté à par faveur de contre le report d'élection. Les députés désavoués Macky Sall à l'issue du vote de l'ensemble. Contre 100 voix pour 40 voix. Abstention 1. En somme, Macky Sall risquerait de sauter et devient l'Assemblée sénégalaise à traverser un décret ou ordonnance. Vraiment, et Faoula Macky Sall là. Là où nous sommes là, les Sénégalais se sont assumés. On a ne ko Sénégalais ma, minnu m'u assumé, ne dante. Ne kun tɛ Sénégalais kanu fo ka taa n dan kaburu kɔnɔ. Parce que ne tɛ kulonkɛ la o. Moi, étant un panafricain, ne tɛ kulonkɛ la yan dɛ. Ne bɛ to k'o de fɔ aw ɲɛna, aw bolo ko kulonkɛ de don. Ne bɛ to k'a fɔ aw ɲɛna ko nul n'est mon ami, aw bolo ko kulonkɛ de don. Quand ça vient de sauver notre patrie là, personne n'est mon ami. N ka cɛ, n bɛ changer n'i ye, o bɛ juguya ka tɛmɛ nɔnsi kan, a bɛɛ ni Ala cɛ. I tɛ tigɛ ko la fo ne ka dɔn k'i tilennen tɛ, a bɛɛ ni Ala cɛ. Donc Macky Sall datugulan cunna kɔnɔ. Macky Sall bɛ yɔrɔ min na sisan, a tɛ a c'est à dire, Macky Sall bɔra a ba kɔ la ka bin. Macky Sall bɛ heure min na sisan, Faransi bɔra a ba kɔ la ka bin. An bɛ kuma la heure min na sisan, an bɛ kuma la heure min na sisan, masa min ye Ala ye, CEDEAO, CEDEAO a été suicidé encore. C'est-à-dire, CEDEAO su, u y'a labɔ kaburu kɔnɔ ka tila k'a tɔ faga tuguni, o de kɛra nin ye tan. Umaru Embalo, fo ka diɲɛ wuli sa, président min kɔnɔ bɛna sigi Sénégal kunna, Umaru Embalo ne va jamais mettre son pied au Sénégal. Vraiment, on dit bravo au peuple sénégalais. Macky Sall, c'est fini. Macky Sall va finir en prison. Donc c'est ça. A kun kelen bɛ k'i jigi da fɛn laban min kan n'o ye constitution ye. Olu de bɔra sisan k'a fɔ k'olu tɛna Sénégal ci Macky Sall kama. Macky Sall ne peut pas détruire leur pays. Il n'est pas à la, ni à la hauteur de détruire la patrie. Moi aussi. Donc les Sénégalais ont pris leur patrie par rapport à Macky Sall. Donc vraiment, on dit félicitations au peuple sénégalais. On dit félicitations au gouvernement sénégalais. On dit félicitations aux hommes honnêtes du Sénégal. Parce que faut qu'on donne quoi kobadi, voilà. An bɔra ka nin de sɔrɔ 100 100 100 100. Nin break news ba de. Parce que yanni nin ka kɛ, Macky Sall ye lettre bɔ sɔgɔmada joona in na. Eh Ala na kira, aw t'a dɔn mun tun bɛ ka kɛ o. N b'a bɛɛ ɲɛfɔ aw ɲɛna. Sur carte lamɛn i tɛ fili, Legend Media lamɛn i tɛ fili. Masa min ye Ala ye sɔgɔmada joona in na, Macky Sall ye lettre min bɔ. Macky Sall tun bɛ k'a ka jamana sɔrɔsiw ko olu kana dɛmɛ ale fɛ u ka jamana kɛlɛ kɛ. Vraiment, Macky Sall kɛra fatɔ ye. O de la ne bɛ to k'a fɔ yan tuma bɛɛ, n ko moi je me demande, ces dirigeants de l'Afrique là, u bɛ mun de kɛ wari la? Ils font quoi avec l'argent? Ni mɔgɔ min sera k'a sɔrɔ, ni mɔgɔ min sera ka nin réponse sɔrɔ, a bɛ diya ne ye. Qu'est-ce que les dirigeants de l'Afrique font avec l'argent? Macky Sall ye san joli kɛ fanga la? Munna e bolo ko e Sénégal y'i ta ye? Sénégal n'appartient pas au maman de Macky Sall. Sénégal n'appartient pas au père de Macky Sall. Sénégal n'appartient pas à la famille Sall. Le Sénégal appartient aux Sénégalais. Donc, oh, et puis Macky Sall filɛ nin ye, a bɔra bako la ka bi. Donc n'a ye siɲɛ wɛrɛ kɛ nin kɔfɛ dɔrɔn, a bɛ minɛ ka bɔ, u b'a faga. Il y a deux choses, u b'a minɛ ou u b'a faga. Parce que a kana ɲina. Sénégal tɛ Mali ye. What's up, man? Yeah, I'm coming. I'm doing something real quick. All right, brother. Donc, Macky Sall bɛ ka ɲina mun kɔ? Sénégalais dugu min ye, donda kelen bɔda kelen. Donc bɔda yɔrɔ tɛ Sénégal Macky Sall bolo. Donc ni Macky Sall ye erreur kɛ ka fara n kan dɔrɔn, Macky Sall bɛ minɛ de k'a faga. Bɔtoro t'a la. Bon, Mali dun kɔnɔ, le gouvernement malien supporte la population sénégalaise. Donc Macky Sall tɛ se ka bɔ k'a bɛ don Mali kɔnɔ, donyɔrɔ t'a bolo. Gambie tɛ bɛ komi mɔgɔw ka bulonda, a se ka taga Gambie. Donc Macky Sall, il va finir en prison de gré ou de force. Parce que, quoi que ce soit, ni mun filɛ nin ye tan, u kelen ka nin loi min ta tan, ko Macky Sall ye mun fɔ télé la, ko o tɛ kɛ bi, o tɛ kɛ sini. Vote de Sénégal sera fait le 25. La loi que Macky Sall a décrétée a été abrogée. Les Sénégalais ne sont pas d'accord. L'élection sénégalaise sera continue. Le 25 de ce mois, ils vont aller aux urnes et le maire va gagner. L'édit de Macky Sall n'est pas sur la table. Mais Sénégal, congrès de Kanimbo. Donc c'est ça. Qu'est-ce qui va se passer? Donc Macky Sall va faire le bras de fer avec l'État sénégalais. Parce que, sérieusement, Macky Sall n'est pas l'État. Il fait partie de l'État. Le président de la République n'est pas l'État. Le président de la République fait partie de l'État d'une nation. Donc Macky Sall, il va se conforter avec l'État sénégalais ou Macky Sall va être un rebelle ou un terroriste avec l'État sénégalais. Donc il a à décider. Donc quand il décide maintenant, il est humilié d'abord. Il a été humilié. Cela montre que tout ce que Macky Sall a dit, avec moi, fait voir d'accord télé là, c'était menteur. Il ne parlait pas au nom de la population sénégalaise. Quelle humiliation, quel gâchis. CEDEAO bɛ kɛ mun den sugu ye sisan? Est-ce que la CEDEAO doit exister à partir de ce matin? Donc ça ne doit pas être existé. Voilà la CEDEAO qui vient de s'insérer dans l'affaire interne de la population sénégalaise. Sénégalais où il y a une décision là. Vraiment, on dit bravo aux populations sénégalaises. Donnez bala la bravo. Macky Sall, de toutes les façons, Macky Sall est fini. Ni Macky Sall borana, na boraka fangala, ou bitana kasola, parce qu'il n'a fait que des crimes. Donc il va aller en prison. Macky Sall va mourir en prison au Sénégal. C'est par la force. Ça c'est un. Si Macky Sall décide, de quitter le pays, ce qu'il va faire, parce qu'il est toujours le président, peut-être il va voyager, mais il ne va pas retourner. Mais si Macky Sall n'a décidé qu'il au Sénégal, avec Kasola, tout il faut là. Il va répondre au crime qui a été commis pendant son régime. C'est la loi de la nature. Ils ont mis beaucoup de plaintes contre lui d'ailleurs. Donc, Amaï, ne balala me bravo. Ni alaye mroda femin kama, mrosi seki bali dakana. Dakante korbo de. Bamanan ko mande, ko dakante sala, nakante korbo. Ola ne ko asimima, ngo simo dakantigi, ni mro, N'i danna fɛn min kama mɔgɔ si tɛ se k'i bali a la. Aw bɛɛ y'a ye sisan mun kɛra an sigilen ɲɛna. Macky Sall y'a essayer ka Sonko de kɛlɛ. A y'i to Sonko kɛlɛli la, Ala n'a jugu wɛrɛ ci a ma mun ka bon ni Sonko ye. O kɛra jɔn ye? O kɛra Karim Wade denkɛ ye. Abdoulaye Wade denkɛ Karim Wade. Karim Wade nalen, Karim Wade ko ka di Français ye ka tɛmɛ Macky Sall kan. Tellement que Karim Wade ko ka di Français ye. Karim Wade a wolola Faransi de dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ. Il est né en France. A wolola Faransi de. O bɛɛ la Français ko k'u bɛ jɛ Karim Wade ka français ya kɔ. Mɔgɔ tɛ se ka i bɔkolo, i se k'o bɔ i la quoi. Quand tu es naturalisé, c'est-à-dire naturalisation kɔrɔ, e taara dugu dɔ la, e ye malien ye sisan, i taara Abidjan. I n'a fɔ ko Alassane Ouattara. Alassane Ouattara, c'est un naturalisé ivoirien. Il n'a pas été né en Côte d'Ivoire. Sigi de y'a kɛ ivoirien ye. A taar'i sigi Abidjan, a ye Abidjan papier sɔrɔ. Mais il n'a pas été né. A ma wolo Abidjan dɔgɔtɔrɔso foyi la. Donc, Karim Wade, français de don. N'i wolola jamana dɔgɔtɔrɔso la, jamana dugu kɔnɔna la, i tɛ se ka bɔ jamana denya la quoi. O ye i wolola yen de quoi. O y'i ka pays de birth de ye. C'est le pays d'où vous avez été né. Ala de ye ko k'i wolola yen. Mais tellement que France bɛ fɛ Karim Wade ka kɛ président ye, France y'i kanto k'u bɛ Karim Wade bɔ français la. Bien vrai k'a wolola France dugu kɔnɔ. Parce que France, Karim Wade fa, n'o ye Abdoulaye Wade ye, ale ye mun kɛ France ye diɲɛ kɔnɔ? Ni o foyi bɔn ye ni Senghor bɔra la, mɔgɔ ma deli k'o di français ma diɲɛ kɔnɔ. Ayi, n bɛ segin kuma in kan, n bɛ nin yɔrɔ bila ralenti la. Karim Wade fa, n'o ye Abdoulaye Wade ye, ale ye mun kɛ France ye diɲɛ kɔnɔ? Ni o foyi bɔn ye bɔra la, o ni Senghor, mɔgɔ tɛ diɲɛ kɔnɔ mun ye France servi comme Abdoulaye Wade. Donc Abdoulaye Wade denkɛ, o de bɛ fɛ ka kɛ président ye. Et puis en plus, c'est un Français. Sa maman, elle est blanche. Sa mère, elle est française. Mɔgɔ bɛ se k'i ban i ba la wa? Mɔgɔ bɛ se k'i ban i ba la wa? Donc si Karim Wade devient président, ça veut dire que c'est Macron qui est au pouvoir. Ouais. C'est Macron qui est au pouvoir. Nin yɔrɔ la, ne bɛ to k'a fɔ aw ɲɛna n ko aw ka to ka sabali n'a bɛ jama ɲɛmɔgɔya la. Ne b'a fɔ n ko aw kana aw da ni muso ye, muso min ka d'aw ye dɛ, o y'aw kungo d'aw bolo. Mais ne y'a fɔ a ɲɛna n ko mɔgɔ si tɛ ne terikɛ ye. Ni de la mɔgɔ i yɛrɛ ka i jamana, i yɛrɛ ka jamana muso, i b'i jija tɔgɔ bɛɛ la i k'o de furu. C'est très très important. C'est pour éviter les choses de lointain. Parce que an b'a kɔlɔlɔ dɔ ye yan. Nin y'a kɔlɔlɔ dɔ de ye. Parce que ni den t'a ba la, a b'a fa la. Est-ce que Karim Wade bɛ se ka Faransi kɛlɛ? A tɛ se ka kɛlɛ. E ni Ala na kɛrɛ cɛ, e b'i kali kuranɛ kan ko Faransi, Karim Wade bɛ Faransi kɛlɛ. A tɛ se ka kɛlɛ. A b'a kɛlɛ mun de la? Sa maman, elle est française. A tɛ se. Donc Karim Wade de filɛ nin ye, il a la chance parce que a fa ka majorité bɛ yen. A fa ye politicien kɔrɔba de ye. Wa ni Karim Wade kɛra président ye Dakar, o kɔrɔ ko Abdoulaye Wade de kɛra président ye. Donc les mêmes hégémonies françaises arrivent au pouvoir. Donc ce qui fait que la France n'a pas vraiment besoin de Macky Sall. La France n'a pas vraiment besoin de Macky Sall. Où est candidat sɔrɔ qui est plus fiable et plus garant que Macky Sall. Or la Macky Sall filɛ nin ye, il s'est attaqué. N'a tun bɛ se ka tɛmɛ ni nin ye, France tun b'a supporter. Parce que France n'a rien à perdre. Que ce soit Macky Sall ou Karim Wade, ça arrange France, la France. Donc voilà ce qui se passe. Donc il y a la kɔlɔsi nin ko in na. Il y a des éléments français qui sont là pour vraiment continuer l'hégémonie française et comment dirais-je, au Sénégal. La dame, elle est aussi métisse, elle est aussi française et d'origine. Donc vous voyez ce qui se passe. Donc on est là, et tubabu tɛ farafin to yen fo ka diɲɛ wuli. Bon, anw de kan ka, nous on doit être vigilants. Nous on doit être vigilants k'a dɔn k'a fɔ ko an ka jamana de fitiri. On doit faire très attention, surtout an mɔgɔ mɔgɔ welelen don sini ma sini ma ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye. Nos décisions d'aujourd'hui comptent parce que ça sera la directe réflexion de l'avenir de notre pays. Donc sisan a ye petinin kɛlɛ Sonko, Ala ye mɔgɔ fila ci a ma mun b'a yira Sonko kɔ. Donc kɛlɛ bɔra Sonko la ka kɛlɛ kɛ branche fila ye, n'o ye musolakaw ye o ni cɛlakaw. A fila bɛɛ ye tubabu, parce que métisiden ninnu n'u t'u fa la, u b'u ba la, o ye tiɲɛ de ye. O e kɔni tɛ se k'a fɔ ko parce que ko den ye métisse ye ka a bɛ se ka compter cogo jumɛn Doumbouya, Doumbouya ban, Doumbouya muso ma, Doumbouya denmisɛn den minnu filɛ nin Laginɛ. Un jour va venir, ils vont essayer de diriger la Guinée. Vous croyez qu'ils vont dire que à bas ma maman? A dilan ka den cɛmannin jumɛn ka bɔ a da kɔnɔ ko à bas ma maman? Donc o de la farafinw, ne dante bɛ ka mun fɔ aw ɲɛna tan, a bɛ n kumakan lamɛn. Mɔgɔ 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 i siya o kɛra cogo o cogo, i b'a bamu de. Kamalenkɔrɔw, aw minnu bɛ bi ni fanga b'aw la, ni tɔgɔ b'aw la, dɔw ye balontannabaw ye, dɔw ye basketkɛlabaw ye, dɔw ye patronbaw ye, il faut faire très attention. Maliyɛnmuso mana kɛ sa ye, I b'a siri cɛ la. I b'a ɲuman de ɲini. A ɲuman bɛ fan bɛɛ. Ɲuman kɔrɔ tɛ ko mun cɛ ka ɲi. Ɲuman tɛ ko mun bobara ka bon, a bɛ hakɛ to kuma n'a fɔcogo don, parce que fo n ka kuma datugulan to a kɔnɔ de. Ɲuman tɛ ko mun ka jan, ɲuman t'o ye. Muso ɲuman ye danbe de ye. Parce que cɛmanin dɔw tolen bɛ muso minnu bɛ taga manajalan k'u ɲɛkiliw n'u yɔrɔw la, u tolen b'o de la ka diɲɛ, alors que manajalan dalen b'i bolo so kɔnɔ, i b'i yɛrɛ muso de furu. C'est très important i k'i yɛrɛ muso furu. N'i m'i yɛrɛ muso furu, a mɛn o mɛn nin n'a kɔlɔlɔ ye. A mɛn o mɛn nin n'a kɔlɔlɔ ye. A kɔlɔlɔ tan tɛ yen. Donc o den dun filɛ nin ye, den t'a ba la bila fo ka diɲɛ wuli. Surtout den cɛmannin. Den cɛmannin a bɛ sa préféré a t'a ba ba la. Bon, mɔgɔ min n'i sɔnna i ba la, o kɔrɔ k'i sɔnna i balakaw la. O de la a bɛ fɔ manden ko mɔgɔ berenna k'a ka duwawu k'a ka bon. Mɔgɔ beren, i ba dɔgɔkɛ, i ba dɔgɔmuso, olu bɛ duwawu minnu k'i ye, i ba baara mɔgɔw, o y'i berenna de ye. Donc mɔgɔ berenna tɛ ko fitinin ye. Mɔgɔ yɛrɛ kuma caman i bɛ k'i berenna fɛ ka tɛmɛ. Parce que mɔgɔ berenna b'i la tiɲɛ. Donc sisan Faransi ka denw de filɛ nin ye k'u bɛ kɛ Sénégal président ye. Le Macky Sall b'a dɔn, ale ye mɔgɔ yira cogo o cogo a ka groupe la, il n'aura pas la chance entre ces deux individus. Vous vous souvenez de Barack Obama? Pourquoi Américains ye Barack kɛ président ye? Parce que c'était un métis. Barack ye mun da farafin kan yan, tubabu ma d'a kan. Donc il faut que mɔgɔw ka histoire lajɛ de k'o référer a kan. Donc ça c'était Sonko, o Sonko jurumu bɔlen a la. Mais plus pur, Sonko sera ka ko dɔ kɛ. L'idée de Sonko est toujours au Sénégal. Sonko ka idéologie a ma bɔ Sénégal. De fait que Sonko ka idéologie bɛ Sénégal, Sonko ye mɔgɔ dɔ bila a nɔ la qui est tellement éloquent, qui est tellement sharp. O mɔgɔw d'u kalikan de don. N'olu ye président sɔrɔ Sénégal, u bɛ don AES la kelen. N'u ye président sɔrɔ Sénégal, u bɛ fara Assimi Goïta ni IB ni Tchani kan. N'u ye président sɔrɔ Sénégal, u bɛ CFA, u b'a bɔ k'a fili. Parce que olu ka idéologie c'est très simple. Olu ko est-ce que France bɛ sɔn Américains ka wari d'u ma u k'a dun? Si la France sera d'accord que et l'Amérique va décider que et ils vont garantir l'argent de la France, Sénégal aussi va rester dans le CFA. Si ce n'est pas le cas, le Sénégal ne va pas rester dans le CFA. Au-delà, et Sonko ka groupe mɔgɔw, c'est les révolutionnaires à leur manière. Mais ils essaient de faire leur manière. Mais ils ont été très clairs avec la France. U y'u ka direction yira France la. Donc an bɛ kuma la heure min na, l'heure est grave. Sinon sɔgɔmada in na, Macky Sall filɛ ka mɔgɔw wele il y a quelques jours de cela, le 20 juin, Macky Sall ye mun fɔ, nin kɛra 2011. Ça c'est pour vous rappeler. En 2011, Macky Sall officiel a ye lancement min kɛ Sénégal ma, walasa Sénégal constitution kana changer, a filɛ nin ye aw bɛɛ ɲɛkɔrɔ. Donc n bɛna yira la Macky Sall ce qu'il a dit en 2011. J'appelle tous les militants républicains et les Sénégalais soucieux de l'avenir de notre pays et de nos institutions de venir nous rejoindre dans la rue pour faire cesser le processus de monarchisation du Sénégal. Le combat contre le régime se fera dans la rue. Les Macky Sall Makani, ça s'est fait en 2011, le 20 juin 2011. C'est ce que Macky Sall a dit. Donc, il y a Ala ka baara ya. O de la, ni anw Malien minnu filɛ nin ye, surtout anw minnu bɛ fanga la bi, on doit se souvenir de ça. Ni opportunité dɔw bɛ diɲɛ kɔnɔ, a tɛna tuma bɛɛ. Ni Ala ye fanga d'i ma, il faut saisir. Il faut saisir tous les moments. Il faut répondre aux cris de sa population. Donc Macky Sall ye nin kɛ, bon ale de juguyara ni nin bɛɛ ye. Donc Macky Sall, a ma da o fana ma dɛ. En 2012, le 26 2012, voilà Macky Sall encore une fois. Macky Sall est fort, le 26 2012, ça s'est fait le 26 février. Aïkanto, je vous invite également à veiller au respect scrupuleux des calendriers républicains en rejetant catégoriquement tout projet ou tentative de report de l'élection présidentielle. Voilà Macky Sall, ça là s'est fait le 26 février 2012. Donc 26 février 2012, Macky Sall c'est ses propres dits. Donc cela rend Macky Sall un vrai bandit. Et je vais aller plus loin. Voilà le journal de Dakar. Dakar, en 2011, voilà ce que Macky Sall a dit. Je vais répéter ça aussi. Je vais vraiment... Ça veut dire que Macky Sall est criminel, le qu'on a là quoi. C'est un vrai criminel. Moi, je devrais devenir un avocat. Ou bien un prosécuteur. C'est-à-dire, maintenant, à prosécuter quoi. Devant Dieu et les panafricains. Voilà Macky Sall encore une fois. Si Wade touche la Constitution, On va le déloger du palais. Voilà Macky Sall. Si Wade touche la constitution, ils vont déloger et Wade. Voilà. Macky Sall l'info. Donc Macky Sall, c'est lui qui sera délogé. Que cela soit très clair. À l'ère des infos pertinentes, moi Dante, je ne fais que mon analyse. Donc ne balala mebao, Macky Sall ka mandat, Macky Sall kuma mi fo, ateke tourni, au sekake, Sénégali, a kunkelme qui digida, et constitution mika, kabetaka au tribunal en otage, ils ont parlé. Ko alerte, dernière minute, l'ensemble national a voté en par faveur de contre le report d'élection. Donc, Macky Sall et Mumbo Dakono et Dimachido, ko ateke bi ateke sini, ko l'élection du Sénégal ne sera pas reportée. Les Sénégalais vont aller dans les urnes le 25 de ce mois, Inch'Allah. Contre 100 voix, pour 40 voix. Donc, moi, élection à Datila, à Ketroula. Voilà, que cela soit très clair. En sommet, en somme, Macky Sall risquera de sauter et devient l'Assemblée sénégalaise à travers un décret et ou ordonnance. Donc vraiment, Macky Sall son RFA ou abe froata ou faire la froid dama. Donc amebo Macky Sall là, ni Sénégal nouvelle baoye ka da awma parce que sur kati kono abebe ta da awma. Anga boye anga ndado e chokoroba mi kumana. Abado chokoroba do kumana aye zana bado fo. Ay kanto Malima, Mali bolontanko, mena takana yini. Chokoroba yi kanto ko Mali kono ko saraka blemba de boranye anga bolontanko la. Donc joko e Dante ne bolontanko ni sa anga kuma kuma nyona ko. Bolontan te kokolo ne. Le sport n'est pas de l'amusement. Donc ne mena fo Assimi Goïta yana Simo Dakantigi. Ne bado ibene la main. Simo, il veut Bouvier. Bouvier, il va trop d'âme. Il veut Bouvier trop. Il va la sekama, ala kama. Il faut donner le nom de Bouvier à Bouvier. En même temps, Mali Balantanko, abanga jamana korombao, abu voir. Saraka blemi mboranga jamana kan, kanga jamana halaki. Parce que ni Mali la ne ma fo ma fora kere, ou yo fora ke fora dando, ne mati la Mais ni ala je gasante. Wallahi ou be komi ni mo ni fin taka sensri. C'est-à-dire ou kere ma fo ni seno bokene la, ni ala na krache. Na fo ki seno bokene la tiens. Donc il faut que le gouvernement investe pour que kasaka ni dagami dona andala ka ni foni. Ni na foni nga bo anka parce que Abidjan ga on chituni ani saka kanne aben ala na krache. Vraiment Abidjan ga on chini tola ani saka kanne. Ne konta aw malien to talo ne ben tare fo ali bineberom na 600 100 ne torole no ni koina ne kangar da jouer yanu ko taganna ne vidéo ke ga bla TikTok kan no akara na moloya avec la Côte d'Ivoire et ça a été le cas mais mo Mali doni ba ko kumana. Voilà Mali tana muso abesa la mo aleko antire la her la la ka se la Mali dembe benga ni ayekele Mali dembe be ba kele fa nga Mali Kodowari ka Mali baki bi aya mabala nela ne tɔgɔ de ye Sumana Kanakɔmɔ ye ke Masina mara la n ka dugu yɛrɛ ye Mɛri o b'a fɔ Jalakɔrɔ mɔri Kodowari ka Mali baki bi a mabala ne la dɛ ayi kɔrɔlen de don o kɔrɔlen n bɛna kuma ɲɛfɔ n'i ye nkalon kelen d'a la ɲagamiya kɔnɔ ne dɔnbaa minnu bɛ yen u ka wele k'a f'u tigɛra n na. Ala y'a kɛ Modibo Keita bɛ fanga na waati min ani Fofoyi Boye bɛ fanga na waati min Mali de kun bɛ Kodowari baati balon na don san o san Coupe d'Afrique kan dɛ ɲɔgɔnkunbɛn o ɲɔgɔnkunbɛn Mali de bɛ Kodowari baati Fofoyi Boye de taara ja Bozo ka taa nafolo di ja Bozo mɔri ma k'a ka Kodo Mali minɛ ka di Kodowari ma. Donc, au fond, Boigny de Bora, ne cɛkɔrɔba sijɛ de a b'a sadingɛ de da la. Il n'a aucune raison ka bɔ ka nin fɔ. A b'a sadingɛ da la, il n'a rien à perdre. A bɔra ka nin fɔ jamanadenw de, nin ye jamana kanu de ye. Jamana ɲɛmɔgɔw aw tulo bɛ n na. A y'a partager. A ye nin yɔrɔ partager, c'est très très important. Parce que ne y'a fɔ aw ɲɛna n ko ne tɛ vif vif baba ninnu na. Ne tɛ show kɛ bezi kama dɛ. Ne bɛ show kɛ jamanajɔ de kama. Quand ça vient du Mali, pour moi, tout est sérieux. Que cela soit très clair. Donc, ko jamoru, kulu de kelme kanga jamana, ka siri, bolontan sira fɛ, ka taga di Abidjan ma. Bon, ayi, ni Malien de bɛ nin k'a ɲɔgɔn na. Ne y'a fɔ aw ɲɛna, n ko biɲɛkala ɲinina, o sen dalen biɲɛkala kan, o biɲɛkala tɛ fo ka diɲɛ wuli. N y'a fɔ aw ɲɛna, n ko Malien bɛ taa a ba feere wari kama. N y'a fɔ aw ɲɛna. A bɛ hakɛ to dɛ, kuma n'a fɔcogo de don. Mais tellement que anw fakura ka se niveau dɔ ma, ni wari yira anw na dɔrɔn, ni a bɛ bɛn an ba kunkolo de ma, an bɛ taa kunkolo di ka wari minɛ ka taa village jɔ a la k'an sigi a kɔnɔ. Donc c'est des choses très sérieuses. Ne tɛ nin fɛn sugu ninnu, ne t'a ta à la légèreté. Donc ko ja dɔnnibagabaw k'olu de filɛ nin ye ka na an ja gosi, ka an ja gosi k'an minɛ k'an di Abidjan ma. Ko o foyi bɔnni k'a taara wariba de bɔ nin ko in na. Bon e dun b'a dɔn Mali filɛ nin ye. N ka cɛ, a bɛ hakɛ to fo Asimi nalen n'o san in na, an tɛ foyi ta seere la, an b'a kalama, an bɛɛ malien de. Rien n'est sérieux chez nous. Foyi, an tɛ foyi, c'est-à-dire an tɛ foyi ta ka s'a dan na. O de la o don na président taalen goudron fitininin da, mɔgɔ dɔw bɛ kule kule la k'u bɛ bezi d'a ma. Ne bɔra ne ye kuma min fɔ président ɲɛna, a tulo bɛ n na o, ma nkalon tigɛ a ye o. E ye président tɔ, e n ka cɛ, e ka goudron fɔlɔ, diɲɛ bɛɛ bɛ k'e tɔgɔ fɔ, han, e bɛ taga mɔgɔw ka goudron fitinin da i n'a fɔ ko mɔgɔw ka bulon kɔnɔna, han, e ma bɔ Russie la o don na, e ma Russie la goudron ye. Donc an kana an yɛrɛ kɛ mɔgɔninw ye, an ka bɔ mɔgɔninya la, an tɛ mɔgɔnin ye. Mɔgɔ pour que i ka bonya, f'i k'i yɛrɛ mesurer de. I ka Angola ninnu lajɛ, i ka pour que an bɛ ka dugu ninnu lajɛ, aw bɛ taga Kati Kati Kati, e ye Katika ye, e bɛ taga k'i bɛ taa nin goudron fitinin da Kati. Kana nin kɛ, i b'a fɔ Mali de ɲɛna k'a ka na ni projet wɛrɛ ye, ni goudron ye ne tɔgɔ Dante, a b'a annuler. Nin tɛ nin Asimi, ce n'est pas votre réflexion. An ka wari don kow la, komi ni e tɛ yen don min na, san 100 ɲinan kɔ, a tɛ dilan mɔgɔ t'i da maga la. C'est une continuité. Voilà, an ka kobaw kɛ, an ka ko, an ka wariw ta, mɔgɔw bɛ ka wari mun yuruku yuruku, o ka ca ni nin investissement ninnu ye. Donc il faut qu'on faille très, on aille vite. En même temps, même profiter yani ka kuma ka tila ka débat la yani ka ɲinɛ a kɔ. EDM filɛ nin ye, an ka EDM ko in, an ka EDM ci ka ban pewu. An ka EDM ci, EDM kan ka ci bɔ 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 bɔ. C'est-à-dire an b'a minɛli la, an ka minɛli continuer, mais an ka EDM ci. Parce que mɔgɔw bɛ k'an wele halisa kuran ko in na. A ye EDM ci, a ka na ni compagnie, a ye compagnie kura wɛrɛ créer. A ka EDM baarakɛla bɛɛ gɛn sans exception. An ka mɔgɔ ɲɛnamaw la na minnu bɛ se ka nin kuran ko in ban. Parce que sɛbɛ yɛrɛ la, dɔ kɛra, n b'a dɔn n'an taara n'an bɛ taga an bɛ se. Ça c'était entre parenthèses. Mais an ka wariw la don a dɔyɔrɔ fɛ. An ka jamana ko bɛ taa avec sincérité et avec seriousness. Parce que diɲɛ bɛɛ de ɲɛ bɛ Mali la nin heure in na. An ka cɛkɔrɔba lamɛn. A k'a mɛn ja moriw de ye Mali furu siri k'a di Kodowari ma. Hali ni Mali ye diɲɛ bɛɛ baati, n'a sera Kodowari ma, an ka an k'an jigi bɔ a kan. Bi yɛrɛ ne ye laturu lajɛ ka taa k'a lajɛ ka segin, n tɛn'o bɛɛ kumakan fɔ, nka ne jigi kun tigɛlen don, bali an minɛlen don an ka jamana moriw fɛ k'an di Kodowari ma. Ala sago a sago, ayiwa Mali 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 maa bɛɛ, n'Ala ye balontan wɛrɛ jira maa min na, ne yɛrɛ bɛ san 75 de la, n'Ala ye balontan wɛrɛ jira maa min na k'i k'an to si ni kɛnɛya la, a y'a hakili to an ka kɔrɔnfɛ moriw la. Ne m'a fɔ maa ka taa ne fɛ yen dɛ, hali ni ne bɛ balo la, n'an ma aw balontan ɲɛmaaw, n'an ma ko yɛlɛmɛ, a k'a ni da anw ka kɔrɔnfɛmaw kan. Misi sarakatigiw ka jo sɔn, o tɛ se ka balontan baara kɛ dɛ. Worowanɛtigi, jinɛtigi, awa Ala sago a sago, Mali furusirilen don ka di Kodowari ma balontan na. Mali kana jigi da ko. Voilà, ko Mali furu sirilen don ka di Côte d'Ivoire ma balontan na. Bon, ni nana nin kuma in lajɛ, i bɛna ye k'a fɔ n ka cɛ, Ivoire b'anw gosi. I y'a faamu wa? Depuis Ala ye diɲɛ dan don min na, depuis 1960 et quelques, o bɛ k'an datugulan cu an kɔnɔ. Donc c'est très très important. An ka essayer ka nin siri min bɛ an kan, ka nin bɔ an kan. I y'a faamu? Mais nin kuma in man ka bari mɔgɔ si la. Parce que vraiment sɛbɛ yɛrɛ la, an b'a jigiya anw ka génération kana kɛ tan. Sinon sɛbɛ yɛrɛ la, quand ça vient de l'argent, an ka jamana foyi tɛ yen u tɛ mun kɛ wari nɔfɛ. Ne bala lamɛnbagaw, an bɛ kuma la heure min na fɛnɛ, a yiralen bɛ k'a fɔ ko a bɛ fura dɔ ta Mali la, n'a bɛ fɔ o ma ko Doliprane. Doliprane, a ye Doliprane tali a y'a dabila. Doliprane ye poison de ye. Doliprane, ale de b'a to cœur attaque bɛ mɔgɔ minɛ. Chaque fois ni kunkolodimi y'i minɛ, i bɛ taa Doliprane ta. Chaque fois ni kunkolodimi y'i minɛ, i bɛ taa Doliprane ta. Chaque fois ni kunkolodimi y'i minɛ, i bɛ taa Doliprane ta. I bɛ bɔ mun kalama dɔrɔn, a bɛ combiner, a tɛ circuler ka bɔ i jeli la. A bɛ overdose k'i la dɔrɔn, i gɛrɛ bɛ jɔ. Donc an bɔra k'o fana nouvelle sɔrɔ ko Doliprane, ko a bɛ ka farafindenw faga gauche droite. Donc ko vraiment ko ka Doliprane tali ko in, ko a k'a bɔ Mali circulation na le plus vite possible. O la ne Dante yɛrɛ bɛna n da don fura feere la, fura min k'an ka jamana ma ni Ala sɔnna ma, ka na n'a ye an ka jamana kɔnɔ, fura min tɛ an datugulan cu an kɔnɔ ni Ala sɔnna ma. Mais a yiralen bɛ k'a fɔ ko Doliprane ko a bɛ k'an ka jamanadenw faga. Donc n bɛ bɔ yen fɛnɛ ka nouvelle wɛrɛ di aw ma. Aw ɲɛ b'a la an ka supporter in mun taara ka taa an bɛɛ lamaloya olu na Abidjan. A bɔra ni version wɛrɛ ye, a kun ni an balimakɛ n dɔgɔkɛ Boumabel. Ani Boumabel tun bɛ interview la. N ka cɛ Boumabel y'a nɔgɔya bolo, o kɛra nɔgɔya dan ye. N ka cɛ Boumabel yɛrɛ tun bɛ ka kumaw don a da fo Boumabel fɔ ah u y'aw gɛn de. Donc ne bɛna mun fɔ Boumabel ɲɛna, a ka sabali, mɔgɔw de bɛ k'a lajɛ. I y'a faamu, mɔgɔw bɛ k'a lajɛ. N'i bɛ ka na ni ko sugu kɛ, i bɛ ka jamana de représenter. Kana nɔgɔya cɛ bolo, bien vrai k'i bɛ fɛ k'a aider, c'est bien, mais kana nɔgɔya bolo. Vous êtes très crédible. O crédibilité min b'i kan, i kana tiɲɛ. Mɔgɔw, les gens sont intelligents. Les gens ont la capacité de lire entre les lignes. Donc, on est conseillé entre deux frères. Il faut faire très attention à ça. Ni mɔgɔ ni nana ka chasi d'a ma k'a ɲininka, i b'a ɲininka jamanadenw ka voix de la. Kana kuma don a da kɔnɔ. I y'a faamu? Bon, cɛ bɔra a ye nkalon tigɛ. Il a menti. A ye mun fɔ an ye vidéo la, ne tɛna vidéo in jouer. N y'a fɔ aw ɲɛna ko ne tɛ vidéo in jouer. Ne tɛ n ka jamana yira ni bolonkolon ye. A ye vidéo min jouer, a kɛra an bɛɛ ɲɛna. A y'i kanto ko wari t'u bolo, k'u la maloyalen don, k'olu ye jamanadenw de ye. Ko ni mɔgɔ la maloyara ka se nin niveau ma, k'i bɛ ɲɛsin jɔn de ma, k'i bɛ ɲɛsin i ka jamana de ma. Et il a bégayé. A taara geribuya de kɛ bɛɛ sigilen ɲɛna. N'o ye maliyɛn den baarakɛbali sɔn ye déjà. Parce que délit maloya tɛ an na, a tɛ foyi kɛ an na. Et j'étais très clair avec mon analyse. Bien vrai que an ka organisation de football, olu de kun ka nin ko manager. N'i bɛ taa faden kɛnɛ kan, wari di mɔgɔ ma, a y'a dabila Mali kɔnɔ. Wari tɛ di mɔgɔ si ma Amérique. Ne bɛna n ka baarakɛlaw sara sisan, n bɛ chèque de kɛ ka d'u ma. N tɛ wari di mɔgɔ si ma. Wari mugu tɛ n bolo, n ka chèque de bɛ n bolo, n bɛna baarakɛlaw sara. Ne jɔlen n ka baarayɔrɔ dɔ yɔrɔ la, han, n bɛna n ka baarakɛlaw sara. N bɛ chèque de d'u ma. Voilà. N bɛ chèque de d'u ma. N tɛ wari di mɔgɔ ma, ou bien n bɛ wari verser ka t'u ka compte la automatiquement. Et kɛnɛ, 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 come on. Voilà. Donc, a b'o cogo de la. I y'a faamuya? Donc, a bɛ kɛ ten de. Donc, cɛ taara sisan. Say hello to my audience. Say hello. Hey, hello. Who is that? That's my audience, man. I'm doing podcast. No. Yeah, I'm about to. I'm gonna take care of you right now. Donc, c'est très très important. I m'a ye, bon, ni n ka baarakɛla de ta, n bɛna sara. Wari mugu tɛ n ni ɲɔgɔn cɛ. Ni ma wari verser ka taa ka compte la, n bɛ kasi, n bɛ chèque kɛ ka d'a ma. Donc a bɔra k'a donna kan o, a taara tan o, a dira an ma o, u kɛlen k'o di an ma, an y'a tila o, an kɛlen k'a tila, an m'a tila. Donc cɛ in a taara ka taa an ka jamana la maloya, a kɛra an bɛɛ sigilen ɲɛna. Donc ɲɛ b'a sigilen na bi ani kunu ani Boumabel bɛ kuma la, mɔgɔw y'a vidéo ci ma, n tɛna n da maga détail la kosɛbɛ parce que j'aime trop mon frère Boubou Mabel, mais c'est une très très important. An kana essayer k'an bɛ mɔgɔw ta u kunkolo la, ne tɛ o gɛrɛ ninnu na. Denba an kɔrɔkɛ de don, a ye mun kɛ a ma bɛn, a ma bɛn sini, et il doit être corrigé. Voilà, il doit être corrigé, que cela soit très clair. A ye mun fɔ an ɲɛna, a ye mun fɔ an ɲɛna, on a taara mun fɔ Boumabel ɲɛna, kelen tɛ. Donc moi j'allais trouver que Boumabel devrait lui challenger et de lui faire rappeler de ce qu'il a dit. Mais malheureusement Boumabel m'o kɛ. Bon, je crois que peut-être il joue les gentils, mais ne bɛna mun fɔ Boumabel ɲɛna, diɲɛ bɛɛ de b'i lajɛ, tu es respecté, tu es crédible. Donc ni mɔgɔ ni o tanto sugu b'i kan, il faut pas prendre ça avec légèreté. Ce n'est pas bon. I y'a faamu? Ça c'est entre lignes. C'est un frère que j'aime beaucoup. Il est dɔgɔnin de filan ye, Paki. C'est ton meilleur ami. A bɛ yan, il est aux États-Unis. Donc moi je t'apprécie beaucoup. Ne b'i dɔn ka tɛmɛ i yɛrɛ kan. I ne dɔgɔnin de ye classique ye, Paki Dante. Donc moi je t'apprécie beaucoup. Je suis très fier de toi. Mais crédibilité dɔ de b'i la jamana in kɔnɔ. Tu n'es pas n'importe qui. Donc il faut vraiment prendre ça avec des mesures très très importantes. Donc cɛ in ye mun kɛ? A taara nkalon tigɛ i ye 2 jours. Et il a dit ce qu'il a dit, il a dit ce qu'il est différent. Et Boubou Mabel, étant un chroniqueur, c'était obligé de lui faire rappeler c'est dit. Mais il moquait. Il moquait au Mabel. Donc c'est des erreurs que nous tous on peut commettre, mais il ne faut pas le faire. Parce que le Mali compte sur toi. Moi, Dante, je compte sur toi. Moi, je te respecte énormément. Donc, ne erreur qui est trop sourd là. Car trop sourd là, comme ne erreur. Parce que ne b'i ka kɛlɛ sugu bɛɛ kɛ, i b'a kalama. Donc, Demaye galon tigɛ, a taalen b'i sigi an ka télé la tuguni, avec et le crédit Boubou Mabel, le chroniqueur des chroniqueurs Boubou Mabel, k'a bɛ taga an datugunan cu an kɔnɔ tuguni. Donc mɔgɔ si tɛ an datugunan cu an kɔnɔ yan. Donc Demba, i jo t'a la bi, i jo t'a la sini. I ye mun kɛ, tu vas payer le prix. Voilà, que cela soit très clair. I ye mun kɛ, i b'a prix sara. A taalen bɛ Demba ye mun de fɔ? Demba taalen b'a fɔ ko masa min ye Ala ye, ko sotigi de ye olu gɛn ka bɔ kɛnɛ ma. Ni Demba kun y'a fɔ anw maliyɛnw ɲɛna ko sotigi ye u bɔ kɛnɛ ma, ne Dante ne tun bɛ chèque kɛ k'a ci. Mais ne ma n ka chèque kɛ k'a ci mun de la? Parce que ne tɛ maɲuman ko la. Parce que ne ye américain ye, ne tɛ n ka wari, ne ka yuruguyurugu tɛ ne ka wari la. Ne bɛ baara kɛ ka n ta sɔrɔ ni Ala cɛ, an b'an jɔlen baarayɔrɔ la. Donc ne tɛ kulonkɛ tɛ ne ta la quoi. Donc Demba taar'i jɔ de ko kɔngɔ de b'olu la, ko du t'u, yɔrɔ t'olu bolo ka sunɔgɔ, ko fédération ma foyi d'u ma ni miliyɔn wɔɔrɔ tɛ, ko miliyɔn wɔɔrɔ tilala, ko wari wɛrɛ t'olu bolo. ko n'olu ye kɛnɛma a b'a fɔ ko Ivoire y'u gɛn a m'a fɔ ko gendarme nana u nɔfɛ k'u labɔ a ma nin si fɔ avec Boumabel a taara o de fɔ fo Boumabel yɛrɛ b'a fɔ ko oh gendarme nana a b'a fɔ ko awɔ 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 c'est à dire ko n'i bɛ ka kuma don mɔgɔ da kɔnɔ donc a ye sabali nous sommes un pays qui est en guerre hali bi an ka jamana kɔnɔ Kidal minɛla c'est bien mais n'i nana Jɛnɛ yɔrɔ ninnu lajɛ o ni Bajangara yɔrɔ ninnu lajɛ muso filɛ nin ye an muso ka fɛn filɛ anw bolo an bɛ fɛ ka taa d'a ma Bajangara hali kunun an n'a kumana a tɛ ka se ka na donc halisa o yɔrɔ ninnu kɛlɛ bɛ yen donc nous sommes un pays qui est en guerre nous sommes un pays qui est en guerre donc kulonkɛ a ta anw fari la kulonkɛ fan si qui n'est pas bienvenu ici c'est très très important Demba ye mun kɛ a y'an ka jamana humilier k'o fara an ka batiri kan ni kuma yɛrɛ diyara n na Demba de y'a to an ka jamana cira voilà ni kuma diyara n na komi an bɛ fɛ k'a ko kɛ ni ɲangari bɔ ye an b'a ko kɛ ɲangari bɔ ye an bɛɛ k'an yɛrɛ sɔrɔ Demba de y'a to an ka jamana cira a y'an moral cassé k'an ka joueurs moral cassé donc l'État malien doit appeler interpeller Demba et de lui corriger il va faut que joueur ninnu kan ka corriger cogo min na jamana ko in na hali ne dan tɛ ne ye sira bila n kan ka tilen mɔgɔ si tɛ yen ni ne y'aw dessus an bɛ jamana in kanu pour la dernière fois an ka jamana in jɔ ka d'an denw ma voilà c'est très très important donc ne bala lamɛnbagaw n ye n da don kuma caman na ko Bouvier ko ka Bouvier tɔgɔ segin a ma ka stade Mamadou Konaté ka bɔ a la ka Bouvier tɔgɔ segin a ma janfa ni halaki min o ni tɔɲɔli min b'an ka jamana kɔnɔ o ka bɔ yen donc o ye fɔlɔ ye filanan Demba in a taara an ka jamana yira n'a bolokolon ye k'an ka jamana datugulan cu a kɔnɔ an fana b'a datugulan cu a kɔnɔ un coup sec ce n'est pas personnel n'an tilala datugulan cuni la kɔ ka bila ka taa Kidal pour 3 semaines n'a bɔr'o la a bɛ jamana bonya voilà o ye filanan ye sabanan an ka Mali an ka se an ka dɔnnibagaw ma Abidjan kelen bɛ k'an datugulan cu an kɔnɔ cogo min na an ka bɔ o ko la an ka nin siri min b'an kan an k'a bɔ an kan nin ye kunnajaba de Assimi ka fanga ma anw de bɛna nin bɛɛ bɔ yen ɲama man ɲi e ma Macky Sall ye Macky Sall tun bɛ se ka élection to a ka kɛ mais ni Ala ye tana n'a bɔra mɔgɔ kan mɔgɔninfin tɔɲɔ a ko ne ka baarakɛlaw bɛ baara kɛ n ye cogo min na ne ka n ban k'olu sara mɔgɔninfin tɔɲɔli man ɲi dɛ tɔɲɔ man di Ala ye i ye faamu tɔɲɔ man di Ala ye dɛ tɔɲɔ man aw jɔ n bɛna échec kɛ sɔn joona joona Kenneth McDonald. Today is the 5th. Yeah. I'm talking to my audience. I'm doing my podcast. You know I do podcasts. Oh, that what you doing? Yeah. You know my podcast where I be teaching people? Yeah. Oh, yeah. All right. That what you doing? Yeah. Oh, I wonder what you what what you doing, man? All right, Kenneth. Thank you, man. All right, man. I'll call you. All right. All right, man. Thank you, God bless you. I appreciate you, man. All right, bro. Call me if you need me. All right, bro. All right, man. All right. Donc, on va tout. Donc, o kelembole tɔw la ale ta dira ma ale tagara. Donc, le Mali, Mali kɔrɔ in an t'a fɛ. An tɛ Mali kɔrɔ fan si fɛ. Donc, Demba a taar'i sigi ka kɛ kirikirimasiyɛn ye ka Michael Jackson kɛ n ka cɛ ka tout le Dieu te tuer ka dɔn kɛ n'a tɛ ɲini k'a yɛrɛ kɔ kari. Mais a ka dɔn ce n'est pas le bienvenu parce que kulonkɛ banna Mali kɔnɔna la. An k'a fɔ Demba ɲɛna ko ale tagalen Abidjan a segintɔla an ye décision ta k'an tɛ kulonkɛ la tuguni. Voilà, an tɛ mɔgɔ si to yen k'i kulonkɛ jamana la tugun ka daminɛ ne yɛrɛ la mɔgɔ si t'i kulonkɛ jamana la tuguni que cela soit. An bɛ kuma la heure min na Namibie le président Hage Geingob Namibie président ale tɔgɔ ko Hage Geingob âge de 82 ans ale ye san 82 de ye. Donc a sara kunu dimanche le 4 2024 à l'hôpital de Windhoek, la capitale namibienne, où il a été soigné après la découverte de cellules cancéreuses, a annoncé la présidence. Donc, on y est, Namibie président, a sara a fa jamana kɔnɔ, o ye Ala tanto ye, ale kɔni ma taa sa kɛnɛma. A sara Namibie dugu de kɔnɔna la, o ye Ala tanto ye, a ma sa kɛnɛma. Donc, a sara yɛrɛ kɛ dɔgɔtɔrɔso de kɔnɔna la, o fana ye Ala tanto ye. Donc, a sara k'a si to san 82 de la. Donc, a Ala ye a ka kasara minɛ a la. Donc, a yira bɛɛ la k'a fɔ ko diɲɛ bɛ nin cogo de la. Mɔgɔ si t'i si kɛ diɲɛ kɔnɔ. Nin bɛɛ kan ka hadamaden waju. Ala subahana wa taala ko anw ma kuranɛ kɔnɔna la ko saya ye wajuluban. Ko saya ye wajuluban. Ko hadamaden n'i ye mumuni ye, n'i ye silamɛ ye, ni arijinɛ ka di ye, i bɛ miiri saya la. I bɛ miiri saya la. I bɛ yan bi, i tɛ yan sini. I ye faamuya. Donc an ka miiri k'a fɔ ko an bɛ ko kɛ bi, a bɛ bila an tɔgɔw la. An bɛ ka fɛn fɛn kɛ bi mɔgɔw b'a lamɛn sini. Donc hadamaden i ka i miiri i kɛwale la, i ka dɔn k'a fɔ ko ni Ala ye tɔgɔ d'i ma k'i kɛ jamatigi ye, i n'a fɔ k'an n'an ɲɔgɔnnaw, an ka dɔn k'a fɔ ko bɛɛ de kulo b'an na. Nin yɔrɔ in na, yanni n ka bɔ n ka bi baro la, sagamɔnɛ dɔ ye n wele n ka vocal la ka manaka dɔ fɔ ne ma. Ne y'a fɔ maliyɛn denmisɛnnin ninnu ɲɛna, ne tɛ aw ka sagamɔnɛya baara la, minnu ka baara don. Kunun Burkinabé dɔ ye kuma dɔ fɔ, n y'a vidéo joué n ka vidéo la, a bɔra a ye tiɲɛ de fɔ. A bɔra a ye maliyɛnw sɔn de fɔ maliyɛnw ye. Ne yɛrɛ ye maliyɛn de ye. N y'a joué ka n ka analyse d'a kan pour essayer d'éduquer la population malienne. N kulo bɛ sagamɔnɛ dɔ la ko ne y'o joué. E bolo ko ne bɛ e ka baara de la. Ne bɛ ka baara kɛ n ka jamana de ye. Toi tu crois que ne bɛ yan mɔgɔ sago kɛ de la. Fɛn fɛn ye tiɲɛ ye, ne b'a fɔ. Burkinabé yen, a ye mun fɔ, a ye tiɲɛ de fɔ. A y'an sɔn de fɔ an ɲɛna. A kanto k'an tɛ sɔn baara ma. Est ce que a ye nkalon tigɛ? A ma nkalon tigɛ. A ye kanto ko ni dugu jɛra an bɛɛ b'a kɛ teni ye. Est ce que a ye nkalon tigɛ? A ma nkalon tigɛ. A ye kanto ko n'an ma sabali, an bɛ n'olu ka révolution tiɲɛ u bolo. Parce que anw de ka jamana kɔnɔ, i bɛ maliyɛn denmisɛnninw de bɔlen ka fanga la gosi. Assimi tɛ sunɔgɔ. Dayɔrɔ t'a ye, i t'a muso in ɲɛ la, i t'a den in ɲɛ la. Hali ni ye Assimi lajɛ, moi je suis un homme de l'hôpital, i b'a dɔn k'a tɛ sunɔgɔ ka ɲa. Il fallait seulement regarder ses yeux. A ɲɛkili bɛɛ ye marron ye. Ça c'est manque de slip. Mais est-ce que maliyɛn denw sɔn tɛ ka bɔ ka jamana président la gosi tuma bɛɛ? Nkalon de don wa? Est-ce que Mali kɔnɔ karamɔgɔ dɔw de tɛ bɔ k'u bɛ taa an ka kasobonba da kari? Nkalon de don wa? Donc ni tiɲɛ fɔ bɛ digi la, ne b'i deli Ala na kira kama, ka na n ka téléphone wele k'i bɛ baganya kan fɔ n ka téléphone na tuguni. Cette fois-ci n t'i tɔgɔ fɔ, mais mɔgɔ tɛ fili nin yɔrɔ kuma ma. O ye fɔlɔ ye. Filanan, ne tɛ i ka baara la, ne bɛ ka maliyɛn den bɛɛ de ka baara kɛ. Fɛn fɛn b'a to an ka jamana bɛ jɔ tiɲɛ kan, ne bɛ n da don a la. Voilà, n'i bɛ fɛ ka i fara sagamɔnɛw kan dɔrɔn, kana na mɛn tuguni, kana na mɛn dɛ. Voilà, ne tɛ ka baara kɛ sagamɔnɛ ye, ne bɛ ka baara kɛ maliyɛn den dusumaw de ye. O ni maliyɛn den hakilimaw minnu ko ko la ilaha illallah seydina muhammadan nabi wa rasulullah sallallahu alaihi wasallam waddahu la sharika la lahul mulku wa lakul hamdu awa kulli shay'in kadir. Minnu ko ko bil haq, mɔgɔ minnu ko ko tiɲɛ tiɲɛ dɔrɔn, ne bɛ baro kɛ olu de fɛ. Ni mɔgɔ bɛ zinzani kɔnɔna la, i ne tɛ baara kɛ. Voilà, ne tɛ mɔgɔ si ka zinzaniya la. Je ne joue pas les zinzani. Ni tiɲɛ fɔra hadamaden ɲɛna, i b'a lajɛ de yɔrɔ min i bɛ se ka tata min bɔ a la. Abidjan filɛ nin ye ka an bati, an bɛɛ y'an sigi k'an miiri, an dimina. A bɛ komi mɔgɔw sara kunun Mali la, kunun ni kunasini. On dirait que mon pays est en deuil. Mais an bɛɛ y'an sigi k'an miiri. Cɛkɔrɔba bɔra ni hakilinata dɔ ye, ne bɔra ka kuma kan, n k'o diyara e ye, o diyara i ye yɔrɔ. Ɔ ni Burkinabé cɛmannin bɔra ka kuma, a ye tiɲɛ de fɔ, a ma Mali nɛni, a ma fa nɛni, a ko an tɛ sɔn baara ma, nkalon de don wa? A ko ko courant t'an bolo, k'an ka maliyɛn denw de bɛ ka courant essence suɲɛ, nkalon de don wa? Nkalon de don wa? Maliyɛn denmisɛnninw tɛ ka Mali courant wari ka suɲɛ yan. 20 milliards de CFA, milliards 20 kalo kalo, milliards 18, o de bɛ di ko ka essence san ka courant di maliyɛnw ma. Courant bɛ maliyɛnw bolo wa? Jɔn de bɛ k'a yuruku yuruku? Maliyɛn denw de tɛ wa? O tɛ zon ye wa? O ye zon de ye. Est ce que baarakɛla b'o kɛ? Baarakɛla t'o kɛ. E bɛ fɛ ne ka mun de fɔ? Moi, je suis ami de personne. Je suis ami du Mali. Et le Mali qui sera basé sur la honnêteté, la vérité. Yɔrɔ min na ɲɛ bɛ kɛ dusu ye, ne bɛ baro k'o de la. Donc n'i ka vocal lamɛn, m'i jaabi, mais kana ne wele tuguni k'i bɛ sagamɔnɛya kan fɔ ne ye. Ne ni sagamɔnɛ tɛ baro kɛ. Moi, je respecte tout le monde. I bɛ se k'i ka vocal bila, mais i b'i jija i b'i réfléchir yanni i ka vocal bila. Sagamɔnɛya vie ninnu, ne t'a la. Je ne suis pas parfait et je ne joue pas le parfait. Ni n ye erreur kɛ yɔrɔ min na, n bɛ bɔ ka n ka erreur de koni. Mais yɔrɔ min na ni mɔgɔ bɔra ka tiɲɛ fɔ a ɲɛna, ne tɛ sagamɔnɛya vie la. Ni erreur bɛ yɔrɔ min na, n bɛ n da maga la. Ni tiɲɛ bɛ yɔrɔ min na, n bɛ n da maga la. Ni yɔrɔ min kan ka célébrer, n bɛ n da maga la. Que cela soit très clair. An ka jamana sɔn de b'an na. Sɔn, mɔgɔ n'i ma sɔn i jogo kolon ma, i tɛ se ka jogo kura, i tɛ se ka jogo sɔn kura da. F'i ka sɔn i jogo kɔrɔ ma de. Hali n'a sɔrɔ a man ɲi, i ka sɔn a ma. N'i sɔnna ma fɔlɔ, tu es de 80% de régler les défis total. Donc c'est ça entre parenthèses. Donc an ka dɔn ka fɔ ko bɛɛ tɔgɔ b'i kɔ. Donc ne bɛ baara min na, ne tɔgɔ bɛ n kɔ. E bolo ko ne bɛna sigi ka k'e kuma, e diya ye kuma de f'i ye. Donc négrologie est conséquent officiel du général Daoud Yaya Brahim. Donc au général Dofene Saratouni, avec au général Daoud décède le 2 février au Caire, Égypte. Et Noé, général Daoud, allez faire Sara, no kera Tchadi, allez Chounana, donc à Fren, Tchad Premier ministre, à Fren général Daoud Kan. Donc il y a un méga fort, qui est général Daoud Datouna, qui a Tchakono. Donc nous ne disons nouvelle baouye, on me comment la hermine banane bao. On a gagné jamana fait, on a fouille blanc jamana nye. On veut voir ni show kunguru ne da très vite, n'a brakela ou sara to sara. Donc nous ne pouvons pas